An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko lakanabaliya kɔni kɛn bɛ k'i sen don kosɛbɛ, ayiwa, kalafili, président kalafili ɲɛbilaw kɔni na an ka jamana kɔnɔ. A kibaruya laban minnu sera ma, olu kɔni b'a jira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye fofo ye, ni ale bɛ, ayiwa, Groupement Rharous lamini na, a yirala k'a fɔ kɔni ko yen nɔ kɔni, min yɛrɛ ye politikima dɔw ye k'u to u ka, ayiwa, politiki ɲɔgɔnye dɔ la, marifatigi dɔw kɔni nana don u kan ni ka binkanni wale kɔni ta k'a ɲɛsin u ma. An kɔni bɛ se ka min fɔ aw ye nin waati la, o de kɔni ko mɔgɔ ma jogin, mɔgɔ ma sa nin ko in na, ka d'a kan binkannikɛla ninnu kɔni taara ni, ayiwa, mobili de ye, u kɔni ma maga mɔgɔ la. A yirala k'a fɔ kɔni maa minnu yɛrɛ tun bɛ, ayiwa, nin politiki ɲɔgɔnye in na, olu ye URD maaw de, ni o ye, ayiwa, Sumayila Sise ka parti ye. Ayiwa, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Somino, ni ale bɛ Jɛnɛ mara la, Mopti région la, yen kɔni min ye arabadon ye, juillet kalo tile 25, min yɛrɛ ye binkanni wale dɔw kɔni ye, olu kɔni kɛra nin dugu in na. A yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna ye, olu kɔni fagara maa dɔw fɛ nin dugu in na. Ni maa ninnu kɔni, a fɔra ko nin ko walejugu in kɔni kɛlen kɔfɛ, u kɔni su filila, ayiwa, kɔlɔn de kɔnɔna na. Ayiwa, kibaruya minnu kɔni sera a ma, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko siga kɛlen bɛ maa minnu na k'u ye nin kɛ kɔni, ko o ye, ayiwa, donso dɔw de ye, wa ko mɔgɔ minnu yɛrɛ fagara kɔni, ko o fulaw de don. A yirala k'a fɔ kɔni ko ninnu kɔni walejugu ninnu kɛlen kɔfɛ, min yɛrɛ y'an ka finitigiw ye kɔni, olu bilala ka taa nin yɔrɔ in na cogo min na yɔrɔ in bɛ se ka lakana, segin kana kɛ nin walejugu in kɔni kan. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, an ni cɛ ka kulomajɔ la.